Salam alaikum, en balma malien, en baoufou, en barkada, balma kena ou tengue do amarasila, je suis chercheur. Ka chaque tiame aidera fo kabako fura tigi. Ala son kabako fura la fura mina ka impana ba de ma tension diabète furu de mire de mi chef ka ga numéro 78 0303. O te belengo ka nga belebele fo sheku la sana kana belebele be seko ay paraminga ibeka ka takalila. Ka sebima ka kera malido nyana. Kera segu ko yana ka segu karamo na doni baga klengelen be fo tolte moral fuleno ka mali karamo na doni baga be fo segu tumara jo bala bu ma bella ka cha bala ira nunu jeson ha damangile au bega fuli biam ngom go bi tsira ja dramen ka singa politologue faut toujours depuis les États-Unis encore que ba New York donc ame do nga sujet ko no amba don ou bien yene koube on l'a découragé de transition là madore fo antena décourager tourni parce que transition a nyanao a tienao abetani on a bilan mais akono donc djugu be faire de la pour adapter tellement gagne djugu koshi un djugu koshi ku kumada tunu ku ga activiste la tunu ka politicien la tunu o be ka stratégie kura mnge ku ba yene nga on justice bla atise ante blanga kiri la walla ante blanga kiri la waite en main comme kuma kolon fanga kiri mo non ni problème be kiri la exécutif de bo gérer mali donte au gérer est-ce ya famu kiri ka fanga be loi de donc mo tani juge bla yona juge femme be baraka o ba tene sharia de anga bona be kiri tigela be yoro la est-ce que vous voyez ou be fait kana no plan mi ou desara o la ou tseko ke donc malidon on découragera mais on te découragera parce qu'on ko infam anya famu iga konya tolare ou be fait iga ko tien et si ya famu qui isse moi qui que dengre fait mais allangera dengre fait population kama population me ka soutenir wallahi ante transition soutenir dabla anta dabla bi anta dabla sini surtout be ka baro ke munum be ka antu anisodia ou be ka barake munum be ka joie di ama ou be ka barake munum be ka ankuna wolo an bora nouvelle do kalama nyo de fo kunu ya publication ga tellement ngene segara ma sega vidéo ke a publication mune ne ko mugoma nuku aklis ku jikisiki ou ka transition ou ka soutenir tuguni muna ou ka soutenir un nouvelle domaine amena au nouvelle ka ada awkuloka a nouvelle in kadi kojugo un instant afle a nouvelle ni à la mer makla page mboranae que l'Afrique d'abord et si ya famu que la Russie aurait déployé au Mali que de nouvelles capacités sophistiquées comme des systèmes de défense aérienne, a déclaré le général Stephen Thompson, que chef sortant du commandement militaire américain pour l'Afrique, que ce mercredi ont rapporté plusieurs médias locaux maliens. Est-ce que vous voyez? Il y a image d'illustration d'Obo. Il y a image là. Ko Américain ou général do. Ko Américain ou général na blalembe Afrique koyan kuna. Ka Afrique koyan ou nyanabo. Ko général do ko Russie bouclier anti-missile. Système mimato SIA famu mo seka do Mali sangolo la. Mali sangolo be ke interdit. Avion pe do Mali sangolo la. Système mimeka sababwe ka avion lajiki. Avion fait venanta don système méga sababoué ka avion beladji missile ka wuli ka bo duma kata avion ladji ou bien missile ka bo duma kata missile wara ladji ou bien esi ya famu ka nga sanfela ka to sécuriser kata drone ladji bolmon ni atoko boto flengono ko américain nga général sortant Afrique kuna ko de bora kan fo o ba ira américain sikalendo kanye minansoro o ba ira américain ou informer les nous capacité courant même Mali bolo parce que il va kalama dien kono bi niko ki be bara sugu do ka be se ka échapper américain nga renseignement inama a se ka échapper de sugu renseignement inama ka gele donc ni américain yeni fo rien que ni kuma droit ba kalama nte toto français la ni kuma droit façon de jugumuru manchela nte toto la parce que on men kuma min commentaire kere o de be fa wulu la parce que abeku ko na chaque fois ko fanga bintola do mais nous yebe ameka armement kura soro munu be jiga de population ma munu ba to population munu nuka mugo sara ou be espérer ko armée bena ou lakana ni nouvelle munu be jiga du mare
o de bɛ fasoden jugu tɔw tɔɔrɔ a b'u dɛsɛ ka sunɔgɔ o de la u bɛ wuli non u bɛ ka wuli ka armée ka minɛnw fɔ tan armée y'a don tan armée y'a bɔ tan u habilitelen tɛ anw tɛ armée ka baara kɛ DIRPA ka baara anw t'o kɛ est ce que y'a faamu n'i y'an ka fɛn ninnu ta k'a lajɛ anw bɛ kuma o kuma fɔ i b'a sɔrɔ est ce que y'a faamu opération kunda a bɔlen bɛ DIRPA de ɲɛyɔrɔ semaine o semaine u bɛ communiqué dɔ kɛ ko l'état major est ce qu'il y a comme des armées communiquent opération in bila minnu kɛra i b'a ye anw m'o ta k'o commenter k'a fɔ bamanankan na mais jugu tellement que armée ka monter en puissance bɛ dugu la u bɛ fɛ o de ka dabila parce que o de b'a to population bɛ résister o de b'a to population bɛ embargo kun o de b'a to population bɛ continuer ka Assimi Choguel Sadio ninnu k'u bɛɛ soutenir donc o kuma in k'u b'a ni armée bila ɲɔgɔn na u ye front fila de dayɛlɛ o bɛ fɛ k'u b'aw ni armée bila ɲɔgɔn na o ye front fɔlɔ ye k'u b'a ni justice bila ɲɔgɔn na an y'a bɛɛ faamu wa Mali autorités u fana y'a faamu u tɛ ka bin a piège kɔnɔ a y'i diya o a m'i diya o ma an ka armée défend an b'an ka armée soutenir an bɛ cɛya o cɛya la nisɔndiya fɛn fɛn b'an na su ni tile an bɛ vidéo kɛ dɔwɛrɛ tɛ a fanba bɔra armée ka kanu de la wa malidenw bɛ anw lamɛn ka sababu kɛ armée ka kanu armée ka exploit parce que n'o de bɛ yen développement bɛ kɛ pétrole bɛ bɔ est ce qu'il y'a faamu uranium bɛ bɔ lithium bɛ bɔ Mali bɛna diya armement caman bɛna sa développement bɛna kɛ maliyɛn ka salaire bɛna doubler donc malidenw a ye espérer il y a de l'espoir il y a de l'espoir jigisigi bɛ yen américains ye nin kuma min fɔ Faransi sara Faransi ka ko banna nin ye Faransi dɛsɛlen de y'a f'i ye donc a ye espérer mɔgɔ mɔgɔ jigila tigɛlen don a ye espérer ko il y a de l'espoir a ye espérer an bɛ transition soutenir mɔgɔw kana miiri an tɛ ka kɛ finitigiw k'a dɔn an yɛrɛ Assimi ninnu bɛ fɛ an bɛ ka transition soutenir population de kama wa o population kelen bɛ ka dɔn an ye wa an bɛ continuer est ce que y'a faamu population aw jigi sigi a ye da autorité ninnu na walayi mɔgɔ tɛna Mali libérer ka ninnu bɔ a ye t'u kɔ américains ka ni général bɔra ka nin kuma min fɔ ko Mali ye système de défense anti aérien sɔrɔ ko kulonkɛ tɛna k'an ka sankolo la américains ka commandant de bɔra k'a fɔ n bɔra k'a kalan san ko Mali journaux caman y'a relais donc n bɛ min fɔ aw ye aw jigi sigi y a de l'espoir drone fu ka wuli tuguni ka n'an ka position di nin y'o dabilalen de an ka mɔgɔw fɛn fɛn sara village minnu tiɲɛna a y'a bila aw kunna ko kɛlɛ bɛna c'est à dire kɛlɛ tɛ taa sacrifice kɔ mais nin ye kɛlɛ bantɔ la de génération kura minnu bɛnalen u bɛnalen lafiya ni ala nin kɛra sɔnna nin ye Mali libéré tɔ de ye ka bɔ Faransi bolo a fili Faransi ka ko banna i y'a faamu donc salam alaikum